OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez AKD Informatique. CJT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Actuel Média Jabarani Flebaro Obismila Rodoro Kibaru Kanaka, Nebakurwawi. Anga jamana premier ministre no shogal ko kala maygay ale taranya folke aka barakata onka anga wasade unyama no sente mawi mi boro kono amno wala wi jisma ani glasi fereli o nyonyene no kosobe fiteni ani sungalo konnana abna wala li soro o fanana. Actuel Média Jabarani Flebaro Obismila Rodoro Kibaru Keneka ina fo anya fo bakurwa la tugum Afrika lot lem wan kili anga ministre nyama no shegwel ko kala maygay ale taranya folke anga wasade blo maw nyama aka kalo kononton baraketa uka nga madaw ya ira ka fo ka baraketa makeni misi wasabay o benata sente mawi wadana ya daka Mamadou Bilal Kulibali misoro anga je ko laje Avril kalo kile mugan kile samba flani mugan fla ministri ɲɛmɔgɔ Choguel Kokala Mayiga ale tɛmɛna wasaden bulon maaw ɲɛfɛ u kumana kosɛbɛ a ka kalo 10 baarakɛlenw kan u y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko baara caman fɔra ko kun bɛ kɛ o ma se ka kɛ ɲiningali minnu tɛnkunna na olu bolila an ka lakana yɛlɛma minnu kan ka don an ka mara kɛcogo la Comatex mɔgɔw ka sara fɔ ka taa se ani jamana wɛrɛw cɛlala ma Nusar n'ale ye CNT maa ye ale de y'i sinsin kosɛbɛ a ka ɲiningaliw kan o de sen fɛ maa caman y'a dɔgɔya k'a tɛ premier ministre fɛ dɔw fɛnɛ y'a yira k'a fɔ k'a y'a ka baara kɛ o cogoya de la premier ministre tɛmɛna CNT ɲɛfɛ wa u y'u ka danaya ta tuguni k'a d'a ma hali n'a y'a sɔrɔ maaw hakilina kun tɛ kelen ye bi a nana kɛ bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ a ma dusu a ma fɔ a y'an jaabi honnêtement a ye fɛn min fɔ ɲɛna o ye de ka maliyɛn bɛɛ bɛ sunɔgɔ la u bɛ baara min na et moi je crois qu'il faut aller dans ça. Kuma tiɲɛ yɛrɛ ye mun ye an bɛ yɔrɔ min na bɛ an ka critique dabila politique mɔgɔ minnu bɛ Choguel contre la ne t'o la ne yɛrɛ ye vice-président de IRD moi je suis avec Choguel s'il a un défenseur s'il a un avocat c'est moi. De ces débats. Alors pour ma part je dirais que c'est un peu mitigé. Il a survolé pour ne pas dire qu'il n'a pas répondu à beaucoup de questions et moi je reste un petit peu sur ma faim, je reste un petit peu frustré de ce qu'il a dit. Honnêtement, en tout cas pour ma part, pour mes questions, il n'a répondu à aucune de mes questions. Jabili minnu kɛra ministri ɲɛmɔgɔ fɛ Choguel Kokala Mayiga o de ye ko Mali tɛna bɔ CEDEAO la wa MINUSMA bɛna to an fɛ yen carte biométrique kura ko bɛna sigi sen kan a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko k'an ka wari kura sigi sen kan k'o ye fɛn ye min tɛ gouvernement hakili la sisan CNT maaw y'u sinsin yɔrɔ dɔ kan o de ye k'a ka bɛnkanfɔ kɛ ani CEDEAO cɛ walasa baaraw bɛ se ka daminɛ cogo min na ale min yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'ale mago bi kalo 24 de la walasa yɛlɛmaniba minnu kan ka kɛ ka se k'olu sigi sen kan Maaw ka fini santaw bɛ caya ni seli surunyara kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka sangata di kalali yɔrɔw la o ye nafa sɔrɔ siraba ye kalalikɛlaw bolo nka ka da kurantigɛ banbali ka ɲina wa baaraw gɛlɛyalen no kosɛbɛ an wulila ka suma an ye min sɔrɔ Nana Kadija ko ne bɛna ɲɛfɔli k'o la ina fo santo seli fitini ɲɛkɔrɔ tayiru ka marché bɛ wuli n'o client fanbaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw ye ka kɔrɔ ni wagati b'a sɔrɔ tayiru bolo falen no kosɛbɛ nga danfaraba bɛ ɲinanta ni santow cɛ ka sabu kɛ an bɛ ɲangili wale min kɔnɔ CEDEAO maaw fɛ o wokumu kɔnɔ tayiru caman y'u ka dusumakasa yira an na ani ka ɲɛfɔli kan ye ɲinan kalali tagabolo kan yan kelen tɛ dugu bɛɛ ka gɛlɛ bon an bɛ kalali min kɛ n ka kalali fanba ye kɔfɛ mɔgɔw de donc o kama an ye degun dɔɔni sɔrɔ ka da kan wagati bɛɛ tɛ kɛɲɛ la mɔgɔninfin ma parce que jɔnni bɛ ko o ko la n'i y'a di Ala ma o de b'i lafiya n'o tɛ bi ani salon na sini baara ma kɛ kelen ye bon mɔgɔ caman taara tisi san ka tɛmɛ bazin kan bon kurantigɛ kun bɛ k'an tɔɔrɔ wagati la mais ni baarakɛlaw an sigira ka kuma ni kuran tigɛra bi tilegɛ in na su in na an ka baara kɛ Ala barika la an sera k'o fɛnɛ kɛ ni ka baarakɛlaw an ye ɲɔgɔn faamu an tɔgɔ mara n'o ye parce que fɛn ninnu fɛn prix sigilen de don fɛn bɛ feere an n'olu cɛla la o fɛn prix sigilen de hali n'a kɛra san 10 a prix b'a nɔ la. Oui tiɲɛ yɛrɛ la dafara dɔɔni bɛ yen marché nacogo la
Et puis, par exemple, ça nous nani ne vena kile kono fini kala la. Uta soro mo kele, peut-être fla. Atete mo ko da fara we. Et puis turigo fana la ani korolo utebele. Ama fini mne kacha ana limité. Lala tu kadri be badra meta ngasu, ameta nda asu. Ni fini kala la inga fola, da fara bate nyina ni santo uche. Nana fini kala la, nana nyera ka fini ndi an demson nga fini. Bon, presque abe kele parce que courantige mu kumbe instalo. O courantige kele ne be nyina. En plus o de fana bu bla retard la nga fini kala la. Alu be fo rendez-vous chamanda ma o de la fana tugoni. Ah wala o wa senga erere. Parce que iya kili bi ka fini na domina. Ni nana ki bi ni ka fini mi na odun. Ibe na soro fini ma bank ma dole bi na soro fini ma tigɛ yɛrɛ ta yɛrɛ caman kalabanci u ti tiɲɛ fɔ an client ye kuma caman tagale ɲɛfɛ tayiri dɔ bɛ ɲɛfɔli kan ye layidu timɛbaliya kan u n'u ka finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ rendez-vous caman bɛ yan dɔw da bɛ bɔ client ye wa dɔw da bɛ bɔ tayɛriw yɛrɛ la mais tayɛri bɛɛ tɛ mais souvent mɔgɔ kelen don ka tayɛriw bɛɛ gosi bɛrɛ kelen na tayɛriw tɛ kelen machine bɛ se ka tiɲɛ ou soit mɔgɔ bɛ se ka tigɛ Nina ka sanga ni ɲangini wale min kɛlen bɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma mɔgɔ caman de y'u kunci tisi feere yɔrɔw ma n'olu ka sɔrɔ bonyani bɛ ɲina ka da u ka sɔngɔ damatɛmɛ ja kan wagati n'a ko kɛcogoya do bon tisi bɛ sa c'est moins cher et puis mɔgɔ bɛ ka bassin bila quoi i m'a fɔ bassin da ka gɛlɛn funteni b'a la bon n'u di bɛ nu san i b'a kala i bɛ lɛsi la quoi i m'a fɔ ma an ma cɛ ta feere an bɛ muso taw feere ɲina ka fisa ma ni san tɔw ye an bariko majɔn voilà parce que sisan mɔgɔ caman bɛ ka na tisi san bon tisi fana da ka nɔgɔ et c'est le bon a bɛ mɛn quoi mɔgɔ qualité bɛɛ bɛ na tisi san nin donba kɔfɔlen ninnu ɲɛkɔrɔ i n'a fɔ sunkalo seli denmasa bɛ hamina ko ye ka finikura kala ka don i ka denmisɛnninw kana waati dɔ fana min kɔnɔ tayɛriw bɛ kiliyan caman sɔrɔ amariko kɔfɛ tayɛriw y'a yira k'a fɔ k'u ka degun fanba ye kuranko ye sabula u ka baarakɛminɛ caman ye kuranmafɛnw ye hali n'o y'a sɔrɔ dɔw ye fɛɛrɛ sɔrɔ o degun na ɲinan futeni ni sunkalo bɛnna o kɛra sababu ye ka maaw ka jiko bonya o de okumu kɔnɔna na gilasi feereli cayalen don min ye sɔrɔdaba ye musolaka dɔw bolo an wulila ka se feerebaga dɔw ma mayanbugu turuna la u ye mun sɔrɔ an ka jɛ ka Aminata Igira Kulibali ka sɔrɔlenw lajɛ sunkalo ye kalo barikama ye silamɛw bolo suntigɛ wagatiw la tabalikanaw bɛ fan dumuni ani mifɛn camanw la o mifɛnw cɛla glasi b'o la glasi man ka di kosɛbɛ funteni wagati la sabula a laɲininen do ko mɔgɔ ka ji caman min mɔgɔ caman fana b'a kanu ka ji suma min mayamugu turuna na muso caman de bɛ yen nɔ mun bɛ glasi feere kɛ walasa ka se ka dɔ sɔrɔ u yɛrɛ ye kuma dɔw la vɛntinɛri bɛ se k'u sɔrɔ glasi feere yɔrɔ in na ne bɛ glasi feere dɔ b'a a bɛ san 20 bɔ alihamdulilayi n bɛ ka nin ka denmisɛnninw kɔni balo tile kɔnɔ ni sugu ko k'a bɛ diya ne bɛ se ka 4 feere glasi la a nafa ka ca yɛrɛ de parce que glasi filɛ bi t'a la i y'a ta cogo o cogo i bɛ bɔ a la sinon an bɛ marise ka yɛrɛ de ko ne ka frigotigiw layiru bɛ n'u cɛ kuma dɔ an bɛ se ka 600 sɔrɔ kuma dɔ 800 an nɔgɔlenba ye 400 ye o yɛrɛ ye sugu tɛ yen funteni ye wagati min na glasi man ka di kosɛbɛ nka kurantigɛ banbali bɛ k'a to ni muso ninnu tɛ ka se k'u ka fɛɛrɛ kɛ a ɲɛ ma glasi an tun bɛ nafa sɔrɔ a la mais o kun ye fɔlɔ ye o tɛ sisan ye sisan tiɲɛna an tɛ nafa bɛrɛ sɔrɔ a la parce que fɔlɔ glasi tun bɛ san kosɛbɛ parce que o y'a sɔrɔ frigo ma ca frigotigiw ma ca kosɛbɛ an tun bɛ glasi an bɛ taa fitinin ta 5 an b'a feere 10 an bɛ kumaba ta 10 an b'a feere 20 o y'a sɔrɔ frigo ma caya an tun bɛ wari sɔrɔ a la mais sisan yɛrɛ san bɛɛ ka fisa ni ɲinan yɛrɛ an tɛ wari sɔrɔ a la kosɛbɛ parce que sanni foyi tɛ ɲinan frigotigi cayara mɔgɔw b'a san so kɔnɔ 10 yɔrɔ mɔgɔ tɛna to 10 ka na san an bolo yan 20 o kuma dɔw la ni kurantigɛ ninnu ni fɛn ninnu cayara an bɛ degun sɔrɔ olu kɔnɔna na parce que ni kurantigɛ cayara wagati min na gilasigo bɛ gɛlɛya o wagati donc an tɛ gilasi sɔrɔ bon ni kuran fɛnɛ kɛra normal ye fɛnɛ gilasigo bɛ nɔgɔya o wagati bon ni gilasigo nɔgɔyara o wagati fɛnɛ an tɛ sannikɛla fɛnɛ sɔrɔ sannikɛlaw fɛnɛ ka nali bɛ sumaya o wagati ninnu kɔnɔna na ni kuran tigɛra sisan an bɛ fɛɛrɛ minnu sɔrɔ a la sisan c'est comme si ni kuran tigɛra mayamugu i bɛ taa sɔrɔ musabugu ou bien yirimajɔ ninnu na ou bien ɲamakɔrɔ ninnu i b'a sɔrɔ kuran ma tigɛ olu yɔrɔ ninnu na quoi donc an bɛ obligé an bɛ taa yala yen kari kɔnɔna ninnu na ka gilasi ɲini yen nɔ k'a ta yen nɔ ka sɔrɔ ka n'a feere yan nɔ ka kɛɲɛ n'u ka cɛsiri ye u sela ka mɔgɔ caman de kunsi u yɛrɛ ma gilasi san okumu kɔnɔna na an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ni ne ka gilasi n'a banna ne b'a ta ne kun ni nin t'a banna ni nin ka kiliyanw nana 200 la a bɛ dɔ bɔ ne kun a bɛ dɔ bɔ ne kun parce que a bɛ dɔ bɔ an bɛɛ kun na ji de don ka na yelen fɛn dɔ don fɛn marataba tɛ ten quoi ka na yelen bon n'an si ka sugu yɛrɛ ma ja alhamdulilayi comme boulangerie bɛ ne bolo ne bɛ se ka nin ta ta ka nin ta ta n bɛ taa n bɛ n ka cɛ négocier an b'a d'a ma parce que ji de don i tɛ se k'a doni ka na tila k'a doni ka segin quoi glasi sɔrɔli kɛla baara ye sunkalo kɔnɔna na
Gawusu Kulubali ye y'an dugulen kɔrɔ ye. Ale y'a yira na k'ale bɛna sanni kɛ don o don a ka gilasitigi kunna. Bon, ne bɛna gilasi san yan nɔ ka taa kɛ n ka suntigɛ ye quoi. Bon, n bɛna san u bolo parce que u bɛ gilasi feere yan don o don u bɛ sigi yan fɛnɛ. Bon, n bɛna san u bolo hali na suntigɛ yɛrɛ tɛ n tɛmɛtɔ n m'a san quoi ka taa n'a bolo k'a min quoi. Wala ne wari tɛ n bolo wari bɛ n bolo u b'a diya don wɛrɛ n bɛna wari sara. Ni funteni bako kelen na mɔgɔ caman b'u ɲɛsin gilasi ma. Tiɲɛ don a feereli tɛ ko nɔgɔn ye k'a sabu kɛ kurantigɛ banbali ye nka a bɛ ka muso caman de dɛmɛ bi ka se k'u dalayirime sɔrɔ nɔgɔya la. Sisan Mali kunnafoni ani diɲɛ tɔw kunnafoni an bɛn'o sɔrɔ teliyala Mamadu Bilali Kulibali fɛ. An ka golomasiri tabagaw y'a yira u ka kunnafoni dɔ senfɛ ko arabadon avril kalo tile 20 k'olu bɔra su dɔw dogolen kan gosi kɛrɛfɛ. Gosi min ni barikani ka kan kun bɛ ɲɔna k'a di an ka golomasiri tabagaw ma. U y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko su ninnu mɛnna ye ko ɲɔni olu kana. Ɲɔn'o cɛ Faransi golomasiri tabagaw kun ye ja dɔw bila bɔlɔlɔ sanfɛ min senfɛ an kun bɛ mɔgɔ dɔw ye ka su dɔ dingɛ kɔnɔ ani k'a filmer. U y'a yira k'a fɔ k'olu ye mercenaires russiw de ka baara ye. U ka nin baarakɛta in ye k'a yira k'a fɔ k'olu de nɔ don. Fɛn min ye Mali ɲɛmɔgɔw ye olu y'a yira ko walasa ka jɛlenya bila nin ko bɛɛ kan k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli daminɛ kiiri tigilamɔgɔw fɛ walasa ka bɔ a ko bɛɛ tiɲɛ kalama. An ka golomasiri tabagaw tuguni u y'a yira avril kalo tile 22 k'a fɔ k'u ye bamaci wale tigilamɔgɔ mɔgɔ 19 k'olu bɔnɛ u ni na hɔnbori hali n'a y'a sɔrɔ an ka golomasiri tabaga kelen o nin tora a la. U y'a yira fɛnɛ k'a fɔ k'u ye maa 64 min'u cɛ la k'olu di kiiri tigilamɔgɔw ma. Segu mara kɔnɔ u y'a yira fɛnɛ k'a fɔ k'u ye bamaci wale tigilamɔgɔ mɔgɔ 11 faga minnu cɛ la ɲɛmɔgɔ 2 ani mugujugu bilabaga mɔgɔ 5 olu kun b'u cɛ la. U ye wale caman wɛrɛw sigi sen kan ka taa jamanadenw ka fan fɛ. Nin baara in bɛɛ bɛ ka kɛ opération kɛlɛtigi de kɔnɔ. Avril kalo tile 22 san 2022 Niger jamana kɔnɔ olu ka wasaden bulon mɔgɔw y'a yira k'a fɔ k'u jɛna ni barikani nani ye u ka jamana kɔnɔ. Maa 131 olu ko k'u jɛna n'a ye maa 31 olu ko k'u ma jɛna n'a ye. Gouvernement y'a ye k'a fɔ ko barikani min bɔra Mali kɔnɔ o segili kana jamana kɔnɔ k'o ti maa caman ka fɛla ye o de hukumu kɔnɔna na a y'a bila wasaden bulon tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ. Premier ministre y'a yira k'a fɔ ko Niger jamana kɔnɔ ko Al-Qaïda bɛ Boko Haram bɛ ani État islamique k'o de hukumu kɔnɔna na k'u ka k'u ka baara bolo sira caya ni jamana tɔw ye ko nin bi bila o hukumu de kɔnɔna na. Afghanistan jamana kɔnɔ o min ɲɛmaya bi Taliban bolo olu y'a yira avril kalo tile 21 tɛmɛnen k'a fɔ ko fɛn min ye bɔlɔlɔ sira TikTok ani jeu min bɛ ko PUBG k'a yira k'a fɔ k'o ma daga bilen jamana kɔnɔ. O y'a yira k'a fɔ ko nin fɛn kofɔlen 2 ninnu bɛ kɛ sababu ye ka maa caman bɔ sira ɲuman kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na denmisɛnninw. Ni ne bɛ dan sigi aw ka nin dɔgɔkun kibaru la min labɛnna Actuel Media ɲɛmaya so fɛ k'u lase aw ma. An b'a fɔ halisa Ala ka sunkalo tɛmɛko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.